balma Facebook jama o be salam alaikum o balma ke Idriss Martinez ko ni podu ne balimaw mo chama de ne woli mo chama fene écrit ko vraiment Idriss il lamelo ndo ko jugu iye kuma o kuma fo à 80% be tien ko mais ambi deli ala ni kira kama n'a soro itise ka ni marché deme i sembo marché kuma na malion ko ni le man sembo marché kuma na ko menanga ko nega bo mo la ko parce que ko ibeka ko mo shita fe o tien ne reta fe mo chama fene bi mon rien wole ko franchement dit Idriss tu nous as déçus ko parce que on tun sonnen du yi nga ibora on jigi koro parce que bi mbeka dofo Mahmoud Dikoma o mo ngunu olu de kun nana donner ga inbox kono ko bravo ko vive ko no Idriss ibay dengolo domina diko kunanga boka ka marché labanke ay marché annulé ni Aïdara bora o donkele ko kata duauta ne Idriss de bora yan malien dembe nyena ka fo Aïdara ma ngaay ko minke ngoko nyina mate ngo sabula diko ba fo onga boka ta takama o donkele ale ba fo ko ka boka ta duauta neni amsavdin mo we garaw ke nyona semaine kelen et réseaux sociaux sans fait a don aw de kumbe kana tegere fo neku parce que don o tien tumbe aw arranger nga bi mu ni tien tara bi aw yere kan je vous ai déçu iba doyi comme nan désabonné ka buiga page là mon frère tara ni ya ibena sebene ka commentaire la kimi ni désabonné c'est qui veut faire ki negende ga tuya hal 600 no de fo onyana tcheoche muso muso quand tu es allergique à la vérité nega page c'est pas fait pour toi ante mokola ante kankola onga moro o etieni onga kan o etieni ne balimo angana kuma marché ko yere kan o mun kelendo ko yere juba jui ne Idriss ya fo wambe seginga fo femye ibeka ka gestion ntafe femye ibeka ka mali président ntafe ngambe fem kon fe kombo don o yese kembe mali fe wanten sigi kanga mali bindo la dinga kono konti boka kuma ola ni société civile le wulila ou mana ko le peuple conscient no de tun wulila kube na ibeka gain ne Idriss Martinez konipo hal ni ne kumenga bieta kata mali la ne kumbe se ka kariya ko ke mais mun de ye ka tugu nunu politicien nunu ko komenga jamana d'Afrique ne de Congolais sente ola c'est la démocratie respectez mon choix tati jume ne be ni ko nunu kono Clément Dambélé nyoron populiste be mali kono ni yo fo obuna fo ko wa ko dimine do Clément Dambélé koro non Idriss te baga mo mati ne ya yi ko Clément Dambélé c'est pas un lutteur Clément Dambélé aw yere hakli bala aka lutter mundi ko lutte contre la corruption o Clément Dambélé kelen o de ko ibeka dabara de yafo ko kayoba de bolo ko yurgu mo togo kono ko na ma miri islamia ma kabu malo o Clément Dambélé kelen kala kan sigi aw nyekoro ko liste do bolu bolo ko plus de 200 fonctionnaires corrompus kubena ne la lisi fobi amma se ga lisi kelen so donc aleni ibeka John de Kausani join en nana kebena le corruption de kele e koko mawbe bolo plus de 200 personnes anga jamana na folobe mamnu bolo ki ka boko lisi di o tigila moko kataka sharia lo katanyangati i desera kana no luti zon ko dugumbaga e zoni o temene ko feka boyi
pour que k'a yira o la ko Clément ye kalabanci ni Clément Dembélé kelen ni ne kumana sɔgɔma a ko n k'a ta n ka émission na su 22h su 22h sera ne ye Clément Dembélé wele a ko ne ma ko n ka direct lancé k'a bɛ na sisan n ka n sigi ka direct lancé ka tila ka Clément Dembélé wele a ko ne ma k'a ba man kɛnɛ k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la k'o cunna a kan ko il faut k'a ka taa ba lajɛ sisan ko n'a bɔra yen dɔrɔn k'a bɛ n wele o Clément Dembélé ja a kɛlen don ka t'i sigi ouverture média de kɔnɔ parce que comme ni ne tun bɛ mɔgɔw wele ne b'i ta téléphone na i ja tɛ ye ouverture média dun na olu b'i lasigi u ka plateau kan i ja bɛ ye ale mago bɛ a kuma dɔn hɔrɔnya la i tun b'a fɔ n ɲɛna Idriss n bɛna taga d'abord ninnu ka plateau kan ni n bɔra yen an b'i ta kɛ nka ka nkalon ta ka da a woloba la pour que ka se ka ne embobiner ko ne ka da o tigilamɔgɔ da la kan na tuguni ne Idriss Martinez ne tɛ se k'o kɛ aw bɛɛ b'a dɔn ko ne ni Rasbachi ka hakilina tɛ kelen ye o Rasbachi kelen o bɔra ni Clément ka dossier yan nɔ aéroport dossier ko la Clément mun ko k'ale bɛ yurugu-yurugu kɛlɛli la o Clément tagara marché minɛ de gré à gré délit de favoritisme a kɛra malien den bɛɛ ɲɛ wagalen sigilen ɲɛna hali a ma se k'a défend ka marché prix fɔ Clément kelen ye Clément k'i ka prix jigin ka tɛmɛ tɔw ta kan ka marché ta k'a di Clément ma siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ aw ko k'o de ye faso jɔla ye n'an bɔra ale la an bɛna Choguel Kogala Maïga la Choguel Kogala Maïga ka kɛ IBK ka ministre ye ka taa kɛ gouvernement porte-parole ye ka dumuni kɛ fo k'i kɔnɔ fa IBK kɛlen sisan k'i bila kɛnɛ ma e de bɛ bɔ tuguni ko e bɛna kɛ opposant ye ko ka IBK gɛn maliyɛnw ni Choguel Kogala kelen de ko tuma min na marche tun bɛ ka kɛ ko marchelikɛla ninnu ko jamana jugu de don ko jamanaden ɲɛnamaw tɛ k'u tagara ko fo ka taa nkalon ta ko ka da président Ibrahim Boubacar Keïta la a ye Ibrahim Boubacar Keïta ka ko bɛɛ dilan k'a bɛɛ ɲɛ nka bi mun a bɔra a nana ko bɛɛ tiɲɛ tuguni n'an bɔra ale la an bɛ taga Mutakata Tall la Mutakata Tall maa bɛ yen mun ye régime di bɔ ka tɛmɛ Mutakata Tall kan Mutakata Tall n'a tun tɛ ɲini ka na kɛ IBK ka jeliba ye mun de bɛ yen Mutakata Tall ma mun fɔ anw ye IBK la n'a tɛ ɲini ka na IBK k'an bolo kira ye à notre grande surprise o fana bilala kɛnɛ ma o fana nana kɛ opposition ye o fana ko bi ko IBK ka taa n'o tɛmɛna ka bɔ yen Diko wulilen yan ko fo ka Bube gɛn Bube gɛnna u yɛrɛ nana n'u nin ka mɔgɔ ye o wagati Diko da tununa pewu maaw bɛ ka sa sɔdasiw bɛ ka sa Diko tɛ ka kuma kalankow bɛ ka dafiri an tɛ ka Diko kumatɔ ye jamana ko bɛɛ ɲagamina Diko tɛ ka kuma situation commencera ka dégénérer dɔɔni Diko bɔra ka bombe kelen ci sisan mun situation bɛɛ tiɲɛna Diko bɔra ko fu ka taga aw ko an ka tugu ninnu de kɔ maliyɛnw n bɛna ɲininkali kelen dɔrɔn de kɛ aw la aw yɛrɛ k'aw sigi aw ka miiri dɔɔni ni aw hakili ye Master Soumi bɛɛ b'a dɔn ko Mali lutikɛlaba don est-ce que aw ye Master Soumi damɛ ni marche ko in na wa a m'a fɔ mɔgɔ ka bɔ a m'a fɔ mɔgɔ kana bɔ et pourtant ni lutti ko Mali ko don Master Soumi est toujours devant hali Bathily n'o ye Rasbachi fa ye bɛɛ b'a dɔn IBK ko ka gon o ye cogo min na bi mais ne kɔni personnellement m'ale ye nin ko in denfaya la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u yɛrɛ ɲumana ko Asharafa n'o ye Ɲɔrɔn Serifukɛ ye d'habitude o de b'u ka marche bénédiction kɛ ne hakili b'a la u ka marche laban yɛrɛ la Ɲɔrɔn Serifukɛ ye kariw de fa ka bɔ Ɲɔnɔ k'u bila ka na Bamako pour que jama bɛ se ka caya nka o Ɲɔrɔn Serifukɛ o yɛrɛ m'a fɔ bi ko mɔgɔ ka bɔ o m'a fɔ ko mɔgɔ kana bɔ o fɛnɛ ma i sɔn k'i sen don ni marche ko in na parce que a yɛrɛ ka kuma na
ko ni Mali ko don ale bɛ se ka mɔgɔw bila ka bɔ mais ni intérêt personnel ko de don ale sen t'o la donc aw ka Asharifu Asharafa o fana ye Mali jugu de ye wa o fana tɛ Mali fɛ de wa Maliens ka problème ye mun de surtout le peuple malien c'est que politiciens bɛ aw ta i b'a fɔ ko jouet n'u y'aw gosi ka taa yan fɛ u b'aw gosi ka taa yan fɛ ni kelen tilalɔ la yan fɛ u b'aw lafili dɔ in bɛ taa o récupérer u b'aw ta u bɛ tila u b'aw lafili bɛɛ bɛ k'aw ta ka ping pong de kɛ ni aw ye exemple frappant ye jumɛn ye Rasbati nana yan k'a ka lutte Malien den bɛɛ tugura Rasbati ka lutte kɔ o kɛra Malien den bɛɛ sigilen ɲɛna bɛɛ ko ko non ko Rasbati y'a dan de Malien den bɛɛ y'o fɔ ko Rasbati kɔni y'a dan de an jama in de tugura Rasbati kɔ Rasbati bɔlen Clément nana ko corruption o jama kelen de tilala ka fo kɛ tuguni ko Clément Dembélé bɔlen Diko nana o jama kelen de nana fo kɛ tuguni ko Diko bon hali Diko kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ mana na tuguni ko ji ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn kɛnɛya tɛ yen goudron tɛ yen courant tɛ yen i b'u bolilen ka tugu o fɛnɛ kɔ tuguni ko ouais c'est un sauveur Mali kanu b'a dusukun na wagati min na politiciens bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taga ni ATT ye IBK ale de tun b'a ligne fɔlɔ la ale de ko ce régime est incompétent que ce régime ne peut pas gérer le problème du Nord que ce régime doit dégager ka solution b'ale de bolo a wagati ni diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu olu de nana IBK ta k'a kɛ kira ye anw bolo ninnu de nana IBK ta k'a kɛ Messi ye n'u b'a fɔ o ma ko ciden ko ni IBK tɛ maa si tɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la IBK nana ka na anw bila farine kɔnɔ ka anw wurulen ni slogan min ye o slogan kelen de bɛ ninnu da tuguni ji tɛ yen courant tɛ yen kɛnɛya tɛ yen nin tɛ yen mais Maliens n bɛna ɲininkali kelen min de kɛ aw la sisan an filɛ nin ye wagati min na i ko bi an bɛɛ ma nimisa IBK ka tali la wa olu yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ anw ɲɛna k'u tun filila wa bon mun de bɛ a yira anw na bi tuguni k'u tɛ fili kɔnɔ mun yɛrɛ ye ko in gɛlɛmamayɔrɔ ye c'est qu'ils ont entamé un projet sans plan sans projet wulila dɔrɔn a cir'u kun na bi u da tɛ tulu la u bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ u nana ka na projet sigibagaw yɛrɛ tɛ ka bɛnkan kelen na fɔlɔ document min cira ne Idriss yɛrɛ ma ni n y'a ye ko FSD y'a signé ko Mali kura y'a signé ko CEMAS y'a signé o dossier a fɔra de ko IBK ka démission Kaw Jim ale fɔlɔ de bɔra ka kuma a taara fɔ telew la k'a fɔ radiow la k'a fɔ écrits la ko IBK bɛna démissionner de o de ye Malien fanba yɛrɛ tugukun y'u ka marche in kɔ nka Diko ko IBK ka démission tɛ k'u bɛna bɔ de ko ka taa mauvaise gouvernance de dénoncer Maliens n bɛna aw ɲininka n'a sɔrɔ ka bɔ dɔrɔn ka taa dénonciation de kɛ k'o tun bɛ se ka taa ni IBK ye 2018 IBK sigilen ninnu ye marche joli de kɛ k'u ma IBK reconnu k'a ka fanga bila pire u ko Buwa t'a bila dɛ ko Buwa b'a tu de u tagamara fo k'u ka babiniw bobara ban ka tagama fo k'u ka suliw bobara ban ka tagama fo ka dɛsɛ financement na ka taa Orange Money kɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka tagama a ma pa paga ɲɛnabɔ hali IBK ma yɔgɔyɔgɔ ni ka taa kule dɔrɔn de ko ji ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn aw bɛ san 30 ko la IBK t'a dɔn yɛrɛ k'aw bɛ ka ko kɛ ne y'o de fɔ n ko maa tɛ se ka aw ka kɛlɛ kɛ aw yɛrɛ ye ni aw yɛrɛ tɛ don min na couvre-feu sigira aw kan ne Idriss bɔra k'a fɔ n ko nin ye couvre-feu kirikara de n ko parce que ka dɔw bila ka bɔ sɔgɔma ka dɔw bali ka bɔ sufɛ u dayirimɛ ɲinini na n ko c'est pas logique anw nana ni article 121 yan désobéissance civile anw nalen ni o ye constitution na Maliens bɔra k'o kɛ u ma politicien kɔnɔ o la dɛ bɛɛ de bɔra ko on en a marre suma ko dugusɔmajɛ IBK y'a wuli ka bɔ Maliens kan seul le peuple est souverain États-Unis filɛ nin ye bi farafinw y'a dɔn ko wagati dɔ sera k'u ka destin ta en main u ma taa politicien nɔfɛ u ma taa karamɔgɔ nɔfɛ
u ma taa Pasteur nɔfɛ peuple bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan Washington, New York, Philadelphie, fan o fan bɛɛ bɔra ko trop c'est trop tellement que Trump se siranna f'a bolila ka t'i dogo bunker la mais politicien t'olu ɲɛma de sabula s'il y a un leader on essaye de négocier avec ces leaders là mais s'il n'y a pas de leader c'est ça on appelle soulèvement populaire parce que i t'a dɔn à qui t'adresser ni maliyɛnw tɔɔrɔla ko maliyɛnw ɲanina yɛrɛ k'u bɛ fɛ IBK ka taa wallahi a diinɛ a n'a ŋaniya tile 3 u bɛ taa ni IBK ye ils n'ont pas besoin des hommes politiques des gens minnu tun bɛ gouvernement kɔnɔla la k'a dun k'a susu fo k'a kolo sumusumu k'o lafili sisan aw bɔlen aw de nana tuguni ko aw bɛna o gouvernement kelen k'o critiquer anw ye maliyɛnw an ka exemple ta cɛbilen kan Mali su kɔnte là-bas maa kun tɛ o wagati la ko Mali kanu tun bɛ mɔgɔ min na ka tɛmɛ cɛbilen kan tellement que anw bolo ko Mali kanu tun b'a la a nana fan bɛɛ kɛ woyi wayi ye depuis a taara ka sɔɔri gouvernement kɔnɔ ko bɛɛ ɲɛna mais i b'a ye sini ni IBK y'a labɔ ko bɛɛ bɛ tila ka tiɲɛ tuguni ko an ka taa tugu o tigilamɔgɔw de kɔ pour que vidéo kana janya n bɛna kuma kelen de fɔ aw ye maliyɛnw ne Idriss Martinez Konipo ni n siranna don min na ka n ka tiɲɛ fɔ aw ye o don n bɛ vidéo kɛ dabila ko parce que ko aw tɛna ne ka vidéo aimer k'aw tɛna ne ka vidéo partager n y'o de fɔ aw ɲɛna ne ka vidéo kelen na ne bɛ se ka se bɛɛ ma o de y'a to ne ka vidéo a partager ka gɛlɛn parce que ne ko ne mako tɛ vive la n mako tɛ Bravo la ne mako bɛ tiɲɛ de la bi aw kan ka tiɲɛ kɛlɛ sini aw kan ka tiɲɛ segin ma an bɛ k'an diriger ko dɔ kan Mali in kɔnɔla la n'an ma fɛɛrɛ minɛ nin ko in na Mali tɛna président foyi sɔrɔ ko mun bɛ san 5 laban Mali kɔnɔ o tɛ kɛ tuguni aw y'a ye a daminɛla ATT ka wagati la ATT ka mandat tɔ tolen 3 mois u y'o gɛn ka bɔ yen politiciens u y'o gɛn ATT bɔlen IBK nana a ka premier mandat o tɔ tolen san 2 ye projet nana ko bɔ a k'a bila o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an nana mun ye tuguni deuxième mandat in na tuguni ko IBK k'a bila ne y'o de fɔ ni jamanadenw ko ten anw bɛ se ka sɔn o ma parce que jamanadenw de y'i sigi olu de wulila k'u ka sunɔgɔ tiɲɛ ka taa vote ye mais politicien dɔ ka wuli dɔrɔn ko parce que ale ka intérêt menacera ale dati tulu la bi ka wuli ko président mun sigira k'o k'a bila n'aw y'o encourager IBK tɛ dɛ a ye taa Jésus Christ ta ka na n'a ye ou bien aw ka taa an kuntigi Mohamed ta ka na n'a ye n'aw nana lasigi n'a ye politiciens don n'a y'u gɛn ka bɔ don min na u bɛ wuli k'a k'a bila parce que u b'a dɔn n'a m'a bila olu bɛna san 5 de kɔnɔ olu sen tɛna don affaire foyi la tuguni o de ye anw sirankun ye o de ye anw jɔrɔkun ye ninnu ko k'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni peuple de tɔgɔ ye anw ko aw ma anw de ye peuple ye n'a ma ɲɛ aw ko k'aw bɛna président gɛn c'est que plan dɔ de bɛ aw bolo président kɔfɛ aw ye anw sen don o la aw ye anw associé anw bɛ fɛ k'a dɔn ni IBK bɔra yen maa min b'aw bolo est-ce que ladirimaa don wa est-ce que danayamaa don wa est-ce que maa min don relation internationale b'a la k'a bɛ se k'an ka relation maintenir extérieur la wa est-ce que maa min don ale sababu la embargo bɛ se ka kɛ k'a tɛ bin anw kan wa an mago bɛ k'o dɔn janni an k'an fili dans un saut à l'inconnu u ma se k'o fɔ anw ye ko ni ko kɛra tuma min na k'u bɛ sɔrɔ k'o décider maliyɛnw a bɛ fɔ o ma de ko un saut à l'aveugle ne Idriss t'o la la preuve même k'a fɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ ye o ye Diko ka kuma ani Kawjim ka kuma ninnu tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye kelen ko c'est pour la démission d'IBK kelen ko c'est pour dénoncer la mauvaise gouvernance o b'a yira k'a fɔ ko maa min ka kuma bɛ lamɛn o ye président ye n'o ye Diko ye donc IBK gɛn kuma tɛ ni IBK dun gɛnni ko tɛ o b'a yira ko plan t'u bolo après IBK mais ala k'an kisi n'a nana kɛ ATT ta ye don min na mɔgɔw wulila k'u bɛ taa ATT nɔfɛ a don maa si tun t'a miiri ko coup d'état bɛ kɛ u wulila k'u bɛ t'u ka dusumakasi de yira o kɔ o de taara kɛ coup d'état ye parce que ATT siranna a jiginna k'olu fɛ pouvoir tun tɛ yen tuguni donc le fauteuil était vacant et la nature a horreur du vide sɔrɔdasiw nana ka na fauteuil langolo sɔrɔ k'u sigi
Sanogo sigilen, il a pris goût. Ale fana ko katabla. Constitution ko ni président de l'Assemblée de Befangata. Kle binani a des élections organisées. Nga tellement que fanga jara Sanogo ye. Aye maw bla katra jonkula goshifo kuluba pour que o ka boy ale kana affaire la. Mate fanga nene ka fanga bla. Donc Malion kuma la sunya la. Bouye Aïdara yere o koko ale te marchi soutenir bi ata soutenir chini. Ou ata fo mko kana bo ata fo mko kabo. Aw dumba don ale fene lutter Mali kono. Master Soumi jeune activiste amma ale mangamen nkoina. Ras Bachi yere amma o mangamen nkoina. Mohamed Ali Bachili amma ale kuma kamen nkoina. Maoma be ko marcher baw kundo amolu mangamen na. Hal amara nanjini Bachili ale koko ni koma kungolo mine. Etienne Fakaba, un opposant au koko ni koma ale kungolo mine. Donc, nere ko Idriss amane kungolo mine. C'est pas parce que ambe fait Ibeka Kata quand m'en permettez des gens qui ont leur intérêt menacé au luka wuli katani Ibeka. Parce que nanyo ko dadja oula. Au baye président faut être na tukuni Mali kono. Meme sanduruke. Oyo banende peu. Wa wakati sera anga fanga bo religion nunu bolo parce que olu de banga président sigi wa olu de banga président wuli nama fosiri o ko fana la Mali démocratie ko de bana parce que obe je 18 millions 20 millions katra ka président sugandi shuko ni duguse jeche karamogo do ka mauvaise humeur obe na ko ale to président fait avec jamana de labo obo président gain. Ça c'est pas un pays démocratique. Donc, nous ne pouvons pas faire Maliens. Comme Mamoudou Beni Koinyama, Noé Clément Dambélé, qui lutte contre la corruption en folklore, elle était lutte contre la corruption. Sinon, à la fois, ko Al-Chini, avec 200 personnes non inconnues. Shogel Kogala Maïga, à la fois, ko Kato Ibeka gouvernement kono, allait de ko en maya, ko tout était rose. Gabi Abora, tout est devenu noir. Mouteratal, à la fois, il y a Kakume Ibeka gouvernement kono. Ko wakati la quand ma mangamere ko tout était bien ko même mou à boire bi ko tout est devenu aussi noir aya fo diko nyana ko damné ko mamina atumbe bubu siseko ko tout était rose ko bi tout est devenu noir aya fu nyana ko en malia ko en kununa tinto ko machitina on tatuguni kibe on kika keleke bere ni on be wuli on de be wuli on yere ye ka on ga keleke on yere ye ka on ga président gain on yere ye wa on ga transition on de be à gérer on yere ye o balma ke Idriss Martinez konipo assalamu alaikum.